Ni kuma in b'a sɔrɔ a caman sigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifla TV bamanankan kunnafoni na min bi walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ a ɲɛna ko nin ye a kuma selen ye. Groupement des imams et adeptes religieux du Mali o ye Mali alimamiw ka jɛkuluba ye ka sanga ni sunkalo barikama in bonya ye u ye dɛmɛ ɲɛsin sigida gale alimamiw ma min kɛra ka bɛn ni sibiri mars kalo tile 14 ye Dumazana centre multifonctionnel la sigida gale kindigiw ka taa se diinɛ ɲɛmaaw ma olu caman kun bɛ a kɛnɛ kan an ka ɲininikɛlaw Mamadu Ben Sherifo Sumano ni a ka jatala Baba Keita mun ka fɔ la an ka jɛ k'a ɲɛmada. Nin kɛnɛ mun sigilen filɛ nin san o san kɛnɛ don mun bɛ labɛn alimamiw dɛmɛ tɔn fɛ a kun de walasa ka dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka alimamiw ma sunkalo okumu kɔnɔna la u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ dɛmɛ in bɛ tali kɛ malo tulu makɔrɔniw o n'a ɲɔgɔnna caman. Alimami dɛmɛtɔ ale bɛ nin baara in dɔrɔn de kɛ donc san o san n'a nana an b'o de mana bɔ k'a fɔ wa tɔn in tɔn tɛ ko tɔn dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen don hakilila dɔ tɔgɔ la tɔn in kɛrɛnkɛrɛnnen don diɲɛ silamɛ bɛɛ de tɔgɔ la maa ma ko Ala a n'a ka kira maa ma ko barika ɲini ko o ye tiɲɛ maa ma ko kaburu lajura ko ye tiɲɛ maa ma ko maaba barika ɲini ko ye tiɲɛ maa ma ko bangebaa dɔw ko ye tiɲɛ maa ma ko kira a n'a so ko ye tiɲɛ Ala sɔnna nin tɔn in ka sigi ka olu fara ɲɔgɔn kan ka a imamiw bɛɛ k'u ɲɛmɔgɔw ye san o san an b'o baaraw de la yan sunkalo de fɛ an b'a kanu k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛbagaw kulomakɛ fitinin min mana sɔrɔ hali o dɔ la n'o tɛ alimamiw sɔrɔ ka n'a kɛ ŋaniya yira ye k'a di imamuw ma u k'a fara u bolola la sunkalo timɛko ɲuman la k'o kɛ dɛmɛ ye ka se alimamiw ma ka dugawu ɲini u fɛ ka hakilina ɲini u fɛ nin tɔn in a taa ɲɛ a n'a hakilina a bɛ caranga Mali fan 14 kɔnɔ cogo di san caman an bɛ baara kɛ ni Dumazana alimamiw dɔ dɛ alhamdulilayi ɲinan t'a la yɛlɛmaw donna baara la bon an ka laɲini ye don nataw la an bɛ se ka commune 1 alimami bɛɛ sɔrɔ nin tɔnba in kɔnɔ cogo di ɲinan Ala sɔnna an ka quartier damadɔ ta ka o alimami dɔw kulomakɛ o juma misiri alimamiw ka na fara Dumazana alimamiw kan ka ɲinan ta in baara waleya n'o quartier dɔ ye Fatigila juma misiri ye n'o ye misiri jɛmaba bɛ Fatigila ale alimami a n'a ka nayibu a n'a ka jamakulu o b'an cɛla a tɔgɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la alimamiw dɛmɛni kama ko a tɔgɔ da ko alimami dɔmɔtɛn tɔn ne b'a fɛ a ka lamɛnni kɛ n'a y'a tɔgɔ mɛn Mali yɔrɔ dɔ la ko tɔgɔ dɔ tɔgɔ dɔ la mɛ k'a tɔgɔ da mɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya alimami dɛmɛ tɔn kan a tɛ Mali yɔrɔ bɛɛ yɔrɔ si o tɛmɛnen kɔ an bɛ taa yɔrɔ lajɛ ka se ka sunkalo ka kɛrɛnkɛrɛn ka balo ta k'a di alimamiw ma ka bɛn ni nin wagati ye ne ma deli ka taa ne bɛ taa yɔrɔ caman na dɛ an bɛ taa yɔrɔ caman na mɛ nin cérémonie min y'a ɲɔgɔn na ne ma deli k'a ye yɔrɔ si ni Dumazana yɛrɛ tɛ yɔrɔ la Ala ka an b'o de fɔ an ɲɛna adamaden n'i ye baara daminɛ n'i y'a daminɛ Ala kama min b'i dusukun na Ala b'o de dɔn inni ya'lamillahu fi kulli khairin yutikum khairan ni fɛn min bɛ dusukun kɔnɔ ni Ala dɔn k'o ka ɲi dɔrɔn a bɛ hɛrɛ d'i ma nin baara min daminɛ waati min na an y'a daminɛ Guakɔrɔla de ne hakili b'a la bɔrɛ damadamani mɛ bi a lajɛ alhamdulilayi Ala donn'a kɔnɔ sabu Ala y'a dɔn minnu y'a daminɛ o y'a daminɛ ni ŋaniya min ye Ala yɛrɛ donn'a la. Maa min kumana alimamiw tɔgɔ la u y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin nin hakilina tabagaw ma a y'a yira a ka kumaw la k'a fɔ ko an bɛ sunkaloba mun kɔnɔna la maa ka dɔrɔmɛ kelen dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin i ma ɲɔgɔn ma ko dan foyi to o baraji la u ye u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ka kɛɲɛ n'u ka nin dɛmɛ ninnu sɔrɔli ye u ye dugawu kɛ maa minnu y'u bolo bila u kun ka se ka nin dɛmɛ in lawaleya k'a ɲɛsin olu ma u ye dugawuba kɛ olu fana ye. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم يا همة الشيخ اغضر لنا بهذا المحضر والتعاطف لنا طوال الزفر آمين يا رب العالمين. أنكرم غنيا أن يكون سجى جمعين بأن بي نيون دمين كفلا نيكو نسجى باتهم وكاكا تسمع فيه تمالو نانو جمع فغا أدجي بافغا an ka jamana n'o ye Mali ye a bɛ lahalaya min na nin waati in kɔnɔna na fɛn tɛ min dogon bɛ maa si la alhamdulilayi rabbil alamin ka kɛ sababu ye ka suman kisɛ kelen ta k'a di i mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ ma fi sabilillahi Ala jati kosɔn ko a k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye anw b'a ye dɔrɔn sara foyi tɛ o la ni jannatul firdausi tɛ ka d'a kan Ala tala bɛ kuma an fɛ alikuranul karim kɔnɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa ma anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu fɛn o fɛn n'i y'a di Ala ma Ala b'a nɔrɔ bila wa tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah
bon kumakan kuncɛ kuma na an bɛ wele da bɛɛ lajɛlen ye Alahu Taala fɔnisere i ma ka fitini min di i ma Ala niyɔrɔ bɔ a la i k'a di Ala ma yanni don cɛ don min ni nafolo ti nafa ɲa. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni dɛmɛ di kɛnɛ in kun cɛra ni dɛmɛ ninnu dili ye alimamiw ma ani dugawudenw. Tubakɔrɔ camancɛ kalanso do sanfɛ kalanso fɛnɛ do u y'a lajɛ ka sunakariba labɛn ka bɛn ni sibiri marisikalo tile 14 ye tɛgɛden ɲɔgɔnma do kalanso ni kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ lɔgɔli karamɔgɔw ka taa se maa ɲɛma caman ma olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ in ka sunakariba in a maba welele kun ye Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madana Haidara de a Seyada Iba Haidara DGP an ka ɲininikɛlaw kɛnɛ kan Kadijatu Tarawele a n'a ka jatala Abdoulaye Tarawele u ye min sɔrɔ filɛ. Ni suntigɛba min labɛnna groupe scolaire et universitaire Tubakɔrɔ Alassane Doucouré sanfɛ kalanso kalandenw fɛ ka sanga n'u ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma ye ni kalanden tɔw ani école ɲɛmaw ye a bɛɛ lajɛlen kɛla bonya ani karama kɔnɔna na ni sonja ni munyamunya de kɔnɔ fɛn min ye kalandenw école karamɔgɔw fo ka taa se ni kɛnɛ bonya na karama tala ka di maa minnu ma ka bɛɛ lajɛlen ni fara ɲɔgɔn kan suntigɛ belebele in kɛnɛ kan fɛn min ye groupe scolaire universitaire Tubakɔrɔ Alassane Doucouré direction ye ka taa se a sanfɛ kalanso bureau ɲɛmaw ma olu bɛɛ lajɛlen n'u ka nisɔndiya ani waleɲumandɔn foliw kɛ ka ɲɛsin maa welelenw ma. An bɛ suntigɛ la an ka université so kɔnɔna la n'o bɛ Jalakɔrɔji suntigɛ in fana ye particularité mun ye étudiants ni élèves yɛrɛ fana farala ɲɔgɔn kan ka cotiser école fana y'a compléter pour que suntigɛ in bɛ se ka kɛ o hukumu min kama u y'a ɲini fana se que an balimakɛ n'an terikɛ Iba Haidara ka na masala n'u ye kɛnɛ in kan bibi na fɛn fɛn bɛ Iba dɔn Mali kɔnɔna la c'est un modèle pour la jeunesse donc a nana a ye ladilikan fana di an ka étudiants n'an ka élèves ma ani enseignants bɛɛ lajɛlen ma ko a fɛn fɛn ye sɔni an ka majanya la donc mɔgɔ min b'o conseil sugu di ma o b'i ka taa ɲɛ de fɛ. Bon ni wale ye ekɔlidenw ɲɔgɔn cɛ la a bɛ se ka na ni fɛn fɔlɔfɔlɔ min ye fɔlɔ o ye ka bɛn ani kelenya k'u lasabati ekɔlidenw ɲɔgɔn cɛ bon a bɛ na ni hakili dayɛlɛ ekɔlidenw ɲɔgɔn cɛ ka na k'a yirula bon bɛn ani kelenya o de bɛ ekɔli Tubakɔrɔ Alassane Doucouré la yan nɔ. Wa u y'a jira k'a fɔ fɛnɛ ko nin suntigɛ belebele o min dabɔla bɛn ni kelenya ɲinini na kalandenw ni ɲɔgɔn cɛla la k'a na kɛ sababu ye ka jɔyɔrɔ fa u ka lamɔ n'u ka kalan fɛnɛ na. Ni cadre in na an bɛ san bɛɛ kɛ sensibilisation na an ka écoledenw ye k'a fɔ ko ni examenw bɛ yen a mana kɛ composition évaluation fɛn fɛn bɛ kɛ u ka da u yɛrɛ la o kɔrɔ téléphone fɛn fɛn bɛ kɛ pour que ka copierli kɛ tricherli kɛ u k'o bila kɛrɛfɛ donc jogo min a y'a fɔ jogo ɲumanya min fɔra nin o b'a kɛ sababu ye u b'o ko ninnu bɛɛ dabila. Nin kɛnɛ in bonya n'a karama tala ka kalifa cɛba min na n'o ye alisilamɛw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba au Conseil islamique du Mali maa ɲɛma ale denkɛ Seydi Sherif Iba Haidara n'an k'a ma ko DGP ale ye wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni ka kuma falen kɛ ni nin sifinnaka ninnu ye o min senfɛ a ye bilasirali kɛ ka taa bɛnɲɔgɔnya koto ɲɔgɔn ta la ani jogo ɲumanya tali nafaw kan o min jɔdaba bɛ sifinnaka ninnu ka siniɲɛsigi la a yɛrɛ ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a y'a ka nimisiwasaw jira ka sanga ni miiriya ɲuman ye. Nafaba de bɛ suntigɛ la par exemple ne fɛn ka dɔgɔ min nafa bɛ n'a fɔ suntigɛ sun yɛrɛ ye hɛrɛ ye bon suntigɛ min b'a kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman fara ɲɔgɔn kan walayi sunkalo tɛ daminɛ k'a dabila fo k'a sɔrɔ kɛlɛ caman banna parce que i b'a sɔrɔ du dɔw bɛ yen u tɛ jɛra u tɛ ɲɔgɔn yɛrɛ tant t'u si bolo mais sunkalo de ye kalo kelen u bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na waati min na ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ cɛ n'a musow b'o cogo la bɛɛ bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔrɔ ni dɔgɔ du bɛɛ bɛ kalaso ɲɔgɔn na ko sunkalo don. Donc o kuma ninnu baro caman bɛ bɔ o kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye degun min bɛ e ka degun bɛ wuli ne yɛrɛ ta bɛ wuli parce que n'a ma kuma ɲɔgɔnya tɛ se ka ɲɔgɔn faamu donc sunkalo bɛ na ni hɛrɛ caman ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin suntigɛ belebele in kuncɛ la nisɔndiya ani munyamunya kɔnɔna na fo ka taa se fitiri seliw ma ni ka sɔrɔ ka o bɛɛ lajɛlen ni kuncɛ ni dugawu belebele kɛli ye bɛn ani kelenya ɲinini na ekɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se bɛn ni basigi ɲinini na diɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Ayibaw Fatuma Zahara Tondo min bɛ k'i ɲamada an b'a Ayidara tanti Fatumata Tarawele fɛ a ka ɲumanya walew la laada dɔ fɛnɛ san o san sunkalo kɔnɔ
u bɛ dɛmɛ ɲɛsin tɔn min ni a lajara bi bɛ ni lojuraje min bɛ wele ko yefuge olu ka jɛkuluba min bɛ Mali kɔnɔ ka donfini ɲɛsin u ma o kɛnɛba de sigira sen kan cɛbaninkaw fɛ yen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fini dira tɔn ma Amadu Kamara ni Daramani Malew kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la an ka jaka ɲɛmada lada don san o san ka bɛn ni sunkalo hukumu kɔnɔna ye association Ayibaw Fatumatu Zaharaw ka bɛn ni an ba Aidara Tanti Fatumata Tarawele ale ka hakilina ɲumanw ye u b'a kanu ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Ala ye maa minnu garisɛgɛ don yefugeya la n'an b'u wele ko SOS Albinosu u ka jɛkuluba ka fini d'u ma ka bɛn ni seli ye yaasa u ye se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na ka selifini ɲumanw sɔrɔ i n'a fɔ denmisɛn tɔw b'a sɔrɔ cogo min na ka bɔ u masa wɔrɔ la nin ye waleya ye Tanti Aidara Fatumata Tarawele a ye min kanu san o san Madame Aidara Fatima Tarawele ale bɛ fini di min kɛ yefuge denmisɛnninw ma ka fɔ ko seli fɛnɛ k'u fɛnɛ ka nisɔndiya an b'o kɛnɛ kan bi an bɛ Ala fo ka barika da o min sɔnna ka ɲinɛ yira an kɛnɛ na an bɛ foli ta fɔlɔfɔlɔ ka taa n'a ye Sirifula Seri Usumani Madani Aidara n'a ka denbaya k'u fo k'u barika da k'u wale ɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ni sutura ni garisɛgɛ ni lafiya caman bɛ Ala bolo Ala k'a di nin cɛba nin ma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko Tanti Fatumata ale ka don yefugew jigi kɔrɔ k'o tɛ ko kura ye yefugeya o tɛ ko kura ye silamɛya kɔnɔ ni Seri Usumani Madani Aidara n'o muso n'o ye yefugew kanu k'u ta k'u don a sin na o fɛnɛ tɛ ko ye min bɛ bali an na parce que olu ka so ko de y'o ye quoi o tɛ dunan ye olu ma Ala ye maa minnu garisɛgɛ don ni dɛmɛ ninnu na u ka dantigɛliw senfɛ u nisɔndiyalen foli ni waleɲumandɔn ni barikada ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Fatumatu Zahara maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ba Aidara Tanti Fatumata Tarawele ka sanga ni a ka nin hakilina ɲuman tali ka ɲɛsin ma k'u bɔ kɛrɛfɛden ani yɔliyɔli la seli hukumu kɔnɔna na ni fini kuraw tali ka d'u ma vraiment nisɔndiya ya anw ta ye bi ka d'a kan association ba ye n'o ye an ba Ayibatu Fatima Zaharaw ye n'olu ni ye san o san ye an bɛ se k'a fɔ nin ye wagati san wagati bɛɛ seli la u bɛ na selimafiniti kɛ an ka denmisɛnninw ma yan ka na anw na nisɔndiya k'a yira anw na k'anw tɛ kɛrɛfɛdenw ye vraiment nisɔndiya dan ye anw ta ye bi a y'a permettre an dɔgɔninw ni an denw olu fana ka se ka selimafini sɔrɔ a dɔ la a ma nɔgɔn dɔɔni dɔw masa faw tanyalen don dɔw ba tanyalen don dɔw masaw fila yɛrɛ bɛɛ bɛ mais a ma nɔgɔn selimafini ko selimafini sanni ma nɔgɔn u ma vraiment ni aw nana anw ɲɛji cɛ bi vraiment an ta ye nisɔndiya da ani foli lajara in kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye association Ayibaw Fatumatu Zaharaw a tɔndenw cɛ ani muso u ka bɔ ka caya ka ye lajɛrɛba in kɛnɛ kan cɛbaninkaw fɛ yen nɔ k'u ka nisɔndiya yira Mun bɛ y'an se yan sɔgɔmada in na présidente fɛ o de y'an nana fini di yatimɛdenw ma n'o ye selimafini ye Tanti Fatumata yɛrɛ tɔgɔ la san o san a bɛ fini di yatimɛdenw ma yefegew kɔ olu fara ɲɔgɔn kan ka fini di olu ma o de ye an se yan nɔ an nana fara u kan k'o fini di kɛ donc an bɛ foli kɛ Tanti Fatumata ye fo Bangɔni Janginɛbugu la k'an ka présidente yɛrɛ fo cɛbani yan nɔ ko ani ce a ka bonya na wala ni Ala sɔnna an bɛ kɛnɛ mun kan kɛnɛ dogolen tɛ nin ye Ayibaw ka kɛnɛ dɔ ye san o san ni sunkalo sera an bɛ suntigɛw ladonbɛn ka di an balimaw ma o kɔfɛ sunkalo tile 10 laban an bɛ fini di fana boloda ka di an balimaw ma Ala ye minnu garisɛgɛ kɛ farijɛya ye kɔfɛ hali mɔgɔ wɛrɛw fana association sira kan mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ yen an bɛ fini di minnu ma u k'a kɛ selimafini nin tun ye Fatumata Zaharaw ka jogoba dɔ de ye nin tun y'a ka baaraba dɔ de ye ka hinɛ dɛsɛbaatɔw ni fantanw ni yatimɛw la ni seli yɛrɛ sera ka fini san ka di finintanw ma an b'aw la dɔnniya k'a fɔ ko association Ayibaw Fatumatu Zaharaw ni a ɲɛmaaba ye an ba Aidara Tanti Fatumata Tarawele a n'a ka tɔndenw u kalikan don san o san ka nin laada in latilen baw u ka fɔla nin ye an ba Aidara Tanti Fatumata Tarawele a ka ŋaniya ɲumanya ye ka ɲɛsin nin yefuge ninnu ma kumana minnu tɛ fini sɔrɔ ka don u yɛrɛ la seli kumaw la yaasa maa si kana kɛ kɛrɛfɛmaa ye nin dɛmɛ in bɛ ta ka ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu ma a kow bɛɛ lajɛlen kɛra u bolo nisɔndiya ni bonya ni karama ye baaraw ka kuncɛ ni fini ninnu dili ale ni dugawu sanuman kɛli ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ
Kucalakaw fe Silamɛ dɛmɛtɔ Fédération Ansarudine International fadi a bolofara min bɛ Kucala o sifinakaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ni chrétien sifinakaw farala ɲɔgɔn kan ka sunakariba labɛn bɛn ni bonya ni karama kɔnɔ ka kelenyaw jira malidenya ko jira ka fɔ an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na ni o ye malidenya juruba ye Kucalakaw fe Kafunɛ Bacili bi ɲɛfɔli kɛ an ye koyi ngɛcogo kunga ni jama dalajɛ suntigɛ min sigira sen kan a bolodara Kucala alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ka sifinw de fɛ jeunesse ansardine ani chrétienya so katoliki o jeunesse fɛ bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na n'a ma ɲɛ k'a fɔ chrétienya sungalo ani silamɛya sungalo bɛnna ɲɔgɔn ma u y'a kanu ka jɛ badenya ni sindiya ni kelenɲɔgɔnya ma k'u sunw tigɛ ɲɔgɔn fɛ waasa ka buna adamadenya sinsin u cɛ sigi ka kɛ lafiya kɔnɔna na k'a sɔrɔ diinɛ ko kɛlɛ tɛ taabolo woloma tɛ kanga kanuya de seereya kanga bɛn seereya ka tuguni ani jeunesse amsadine bɛ baara la a ka ca ni san ye ka baasi foyi ma deli ka se an ma an yɛrɛ fana b'a dɔn a bɛ se ka kɛ ko kɔnɔna na an ka tɔɔrɔ dɔ sera u ma an bɛ yafa ɲini u fɛ. Mais pour le moment, quand même, on a pas chiffré comme ça en moi. Donc, Nico Ben tu faut d'aller. Quand tu faut d'aller, après Waleyadi. Quand tu es nani Ben, na afla jela na yongo kanu. Fait chama buba akuno. Kawo yere fofana. Aw minu ye nin kɛnɛ labɛn a ɲuman tɛmɛna a barika ala ye ala ka a ɲɔgɔn caman jira an na mana dugawu don sigi in kɛnɛ kan nabaga minnu nana u y'u ka nisɔndiya jira ka tila ka jeunesse ansardine ani jeunesse katoliki ka ni hakilina ɲuman in fo yɛrɛ la kabini an ka ɲɛmɔgɔw nana kana kuma nin fɔ an ɲɛna don min na ko an balima sifin kerecɛnnakaw k'u y'a laɲini k'an ka jɛ ka suntigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sababu kɛ sunkalo fila bɛnna ɲɔgɔn ma ɲinɛ k'u bɛna bɔ an na an ka sun tigɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye a diyara an ye a bɛnna an ma an nisɔndiyala kojugu fo ka se kɛnfɛnsen na ka sababu kɛ jumɛn ye sabula an ka ɲɛmaa ani an karamɔgɔ n'o y'a Seydi Sherifu Usumani Madani Hayidara ye nin y'ale ka laɲini de ye n'a sɔrɔla an y'a ka taabolo faamuya n'an y'a ka taasira faamuya an tugula kɔ ni tiɲɛ min ye donc ale bɛ baara kɛ o kɛcogoya la ni nin ye donc ni nin sera ka waleya Kucala kɔnɔ yan jeunesse ansardine ka fara kerecɛnnakaw ka sifinnakaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya katoliki o kuma an b'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn k'a diyara an ye. N bɛ yan nɔ jeunesse communale tɔgɔ la ani ka kuma an ka président ba n'o ye jeunesse régionale ye Amadou Djiri donc ale bɛ kan ka taa mɔgɔw bila donc n bɛna kuma fila ni fɛnba ye bi na n'an ko kan fɛnba min n'an ko k'an b'a décrire a fɔli bɛ sɔn ka gɛlɛya bolo kosɛbɛ ka jeunesse chrétienne ani ni jeunesse ansardine ka fara Kucala sifinnakaw bɛ u ka na u ka na u ka wele jaabi u b'a jira k'a fɔ ko suntigɛ dɔrɔn tɛ bi wula in na an ma dumuni dɔrɔn dilan ni ɲɔgɔn cɛ an ye fɛn dilan ni ɲɔgɔn cɛ mun ka jugu ni bɛɛ n'a bɛɛ. Sunkalo kalo ye lahɔrɔma kalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don o siratigɛ kan suman duman caman de dilanna silamɛw ani kerecɛnw bolo don minɛn kelen na ka jɛ k'u sun tigɛ dugawu don o kɛra ka jama dalajɛ suntigɛ in kun cɛ min bolodara jeunesse ansardine ani jeunesse katoliki fɛ Kucala kɔnɔ. O de fana b'an kɛ k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛw kunnafoniw kan an ka jaka ɲɛmadaw fɛ. Kariw ni remorkuw ni ditɔnuw ni citernunw ye nin bɛɛ bɛ boli ni taji de ye wa dɔ bɛ fara taji sɔngɔ ka nin sira bɛɛ lajɛlen kan. Irankaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Abbas Araghchi ani kunnafoni di so dɔ ni ɲɔgɔn cɛ baro senbɛ ni o ye El Arabi El Jadidi ye. A y'a yira k'a fɔ Iran jamana ka yɔrɔ bonnenw bɛɛ dɔn bɛ Ameriki jamana daga yɔrɔw do Iran gɔnɔ na Arabula jamanaw nɔ. A ko nka ni Iran jamana ka mugu filile kɛra Arabula jamana yɔrɔ dɔ lasɔrɔ fɛn ye Ameriki jamana tɛ yɔrɔ min na o ka sɛgɛsɛgɛ o bɛ Bani Israɛl nɔ na. Bawo Bani Israɛl bɛ wuli ka jɔ la bi ko fɔ a ka Iran jamana n'a sigiɲɔgɔn jamana Arabu jamanaw kun kari ɲɔgɔn na. Abbas Araghchi Iran jamana minisiri a ko ni Iran jamana taji bɔ yɔrɔw bonna Ameriki jamana fɛ Iran jamana tɛna ka bonni da Ameriki jamana kɛlɛcɛw daga yɔrɔ dama la
arabula jamanaw no de hali Amerika jamana cageda minnu bɛ arabula jamanaw no ni u bɛ ka tɔnɔ bɔ o cageda ninnu ka baara senfɛ Iran jamana ko k'u n'u ɲɛsin o bɛɛ mɔ bonni no a ko f'a ka sidɔn k'a fɔ Amerika jamana ye drone ladege dɔ dilan Iran jamana ka drone Shahedi u y'a ladege dɔ dilan ni ka tɔgɔ kɛ ko Lucas ni y'a ye i ye Iran jamana drone Shahedi ye wa u bɛ k'o de kɛ ka arabula jamana wosi ni ngo tulu da Iran jamana kun a ko min ye Detroit Dormoz ko aji bolo yesa o dayɛlɛli no dayɛlɛbaliya a ka dɔn k'a fɔ a dayɛlɛn bɛ a ti dayɛlɛ Amerika jamana n'a jɛɲɔgɔn jamanaw de ye a ɲininkali kɛlɛ yɛrɛ bancogo la Iran ni Amerika cɛ a ko bi sɔrɔ Amerika jamana de yɔrɔ ni Amerika jamana ye fɛn jira Iran jamana la Iran jamana bi hakili don yɔrɔ sɔrɔ min no o bɛ se ka kɛ kɛlɛ jɔkun ye o tɛ dɔ wɛrɛ ye ka sarati ka di Iran jamana mɔ k'a fɔ fili min ye nzɔrɔ nin ye n tɛ don a ɲɔna wɛrɛ la kelen filanan an ye cɛni min don a kun kɛlɛ in nɔ an b'a cɛni bɛɛ lajɛlen sara a ye k'o de bɛ se ka kɛlɛ ban Abbas Araghchi ka fɔ la a ko nka kana se bi ma o hakilina ma bɔ Amerika jamana yɔrɔ ka se Iran jamana mɔ min b'a jira k'a fɔ kɛlɛ banni ka d'a ye Donald Trump yɛrɛ ka fan fɛ sa Amerika jamana ɲɛma ale ye wele da ka ɲɛsin Chine ni Faransi ni Angleterre mɔ k'u ka kɛlɛkɛ kurunbaw bila ka na Detroit Dormoz ko aji bolo fa fɛ ko bibi na dadigi kɛra Iran jamana na Amerika jamana fɛ a yɔrɔ kungoloma yɔrɔ bɛɛ bundera ko tiɲɛ do kuma kelen-kelenninw na drone kelenw ni drone filaw bi to ka fili u fɛ Detroit Dormoz kɔnɔ in na wali kelen misili kelen-kelenw minnu gundala man jan ko nka ko Iran fanga b'an bɛɛ ko Chine kɛlɛkɛ kurunbaw Faransi taw ni Angleterre taw kana fara ale ka Detroit Dormoz bi jɛ k'a lakana cogo min janko tajidoni nguruw bɛ se ka tɛmɛ Iran kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen corps des gardiens de la révolution islamique yɛrɛ sa olu ko u bi a ɲini Iran jamana a dafɛ jamanaw ɲɛmaw fɛ arabula jamanaw nɔ u kana sɔn fiyewu k'u pɛtɛ Amerika jamana surasiya dagayɔrɔw dafɛ kelen u kana sɔn fiyewu k'u pɛtɛ Amerika jamana iziniw dafɛ u ka arabula jamanaw nɔ ne maa o maa n'a ka suru i yɔrɔ janya a la bawo mugufili de bɛ ka daminɛ Amerika jamana nafasɔrɔ siraw ka bi Iran jamana fɛ nin ye Iran jamana kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen corps des gardiens de la révolution islamique ka wele ye ka ɲɛsin arabula jamana ɲɛmɔgɔw mɔ u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ k'u ka jamanadenw yɔrɔ janya Amerika jamana nafasɔrɔ siraw la u ka jamanaw nɔ cogo min Angleterre kunnafoni di so Financial Times ye a jira k'a fɔ nazarala jamana caman Faransi ani Italie bɛ u ɲɛkun na u bɛ k'u dɛn ka kuma ɲɔgɔnya ɲini u ni Iran cɛ min bɛ se ka to Detroit Dormoz ko aji bolo bɛ se ka labila u ka tajidoni nguruw ye u ka se ka tɛmɛ n'u ka tajiw ye alamusa Iran jamana diinɛ ɲɛmaaba Mujtaba Khamenei ye a jira k'a fɔ Detroit Dormoz ko aji bolo datugulen ka to a kana dayɛlɛ Faransi jamana Financial Times ka fɔ la n'o ye Angleterre kunnafoni di so ye ko bɛ ɲɛkun na nazarala tɔnba Union Européenne jamanaw la ka kuma cogo ɲini Iran jamana fɛ Detroit Dormoz ko aji bolo bɛ se ka labila u ka tajidoni nguruw ye cogo min ko Faransi jamana kɛna kɛ ka kuma ɲɔgɔnya in daminɛ ani Iran jamana ɲɛmaa Masoud Pezeshkian yɛrɛ cɛ ka ban yɛrɛ bawo Detroit Dormoz ko aji bolo in taji ni gazi diɲɛ mago bi jɔ min na kɛmɛ sarala mugan bɛɛ de bɛ tɛmɛ ni yen ko Italie jamana fɛnɛ fara na kɛ Faransi jamana ka kuma cogo ɲini Iran jamana ɲɛmaa Masoud Pezeshkian fɛ Detroit Dormoz ko in nɔ kuma min na ni wuli kɛra ka se Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron yɛrɛ dagayɔrɔ la Élysée k'u bɛ ko in dɔ ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn jamana ɲɛmaaya so maaw ye Financial Times kunnafoni ɲininaw lasegin ka taa Emmanuel Macron ka sɛbɛnnen dɔ mɔ a ye min bila bɔlɔlɔ kan a tilalen kɔ kuma na ani Iran jamana ɲɛmaa Masoud Pezeshkian ye Emmanuel Macron bɔlɔlɔ kan min sɛbɛn bɛ ka bila o ye k'a fɔ Iran jamana tajidoni nguruw dɛmɛ ni Detroit Dormoz ko aji bolo fɛ a kan k'i jɔ n'a lakana ye o de sɛbɛn bɛ Emmanuel Macron fɛ kunnafoni dɔw fɛnɛ nana ye k'a fɔ ntɛnɛn Emmanuel Macron y'a jira k'a fɔ nazarala tɔnba Union Européenne bɛ se ka kɛlɛbolo dɔ bɔ kɛlɛbolo min ka baara ti kɛ kɛlɛ ye
u ko min ma ko defensive a ti sendo kɛlɛ la ŋa n'a kɛra ko cɛni bɛ ka don a kun k'a ka nafasɔrɔ siraw tiɲɛ a bɛ se k'o lakana cogo min k'u bɛ se ka taa ni o hakilina ye Detroit Dormoz ko a jibolo in lakanani nɔ nka Emmanuel Macron ko o tɛ se ka kɛ sisan fo ni kɛlɛ in nɔgɔyara bawo kɛlɛ b'a bilennen nɔ tiɲɛ don Amerika jamana ɲɛmaa Donald Trump bɛ k'a fɔ ko nɔgɔyalen don nka bɛɛ ɲɛ bɛ kɛlɛ bilennen na maa tɛ se k'a fɔ k'i bɛ pɛtɛ kɛlɛ dafɛ nin kuma in na ni nɔgɔya kɛra kɛfɛn ye nasaраlatɔma Union Européenne jamanaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka taa ni nin hakilina ye Detroit Dormoz ko a jibolo kungangoro u ka tajidoni nguru bɛ se ka tɛmɛ cogo min Emmanuel Macron ka ministre min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɔɲɛ ɲɛnabɔw ma Jean-Noël Barrot o y'a yira k'a fɔ nazarala jamana caman bɛ ka jira k'a fɔ hakilina ka di ye nka Italikaw ka surasiya ministre ni o ye Guido Crosetto ye ale ni Italikaw ka kunnafoni diso Corriere della Sera ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya senfɛ ale y'a yira k'a fɔ laɲini ye fɛn min ye nazaralatɔnba Union Européenne jamana ɲɛmaaw bolo o ye ka Chine jamana ladege ka Inde jamana ladege munna ni jamana fila tɛ ladege an fɛ Chine ye diɲɛ ɲini Iran jamana fɛ a ka tajidoni guru nga magoto u ka tɛmɛ Detroit Dormoz ko a jibolo fɛ Inde jamana fɛnɛ ye diɲɛ ɲini Iran jamana fɛ a k'u ka tajidoni guru magoto u ye u ka tɛmɛ Detroit Dormoz ko a jibolo fɛ munna olu fɛnɛ tɛ se k'a ɲini Iran jamana fɛ a k'o k'u ye n'u b'a ɲini Iran jamana fɛ u b'a jira la k'a fɔ u tɛ kɛlɛ jamana ye kɛlɛ min filɛ nin ye sena ani Ameriki ni Bani Israɛl cɛ u ka kɛlɛ tɛ hali ni u ni Ameriki jamana bɛ jɛla o tango nasira fɛ nin gɛlɛn y'u sen dɛ nin nɔ ko n'u y'o dajira Iran jamana la k'a ka ca la Ala fɛ Iran jamana nato u ka taa yidoni nguru nga tɛmɛ dɔw ko k'a sɛbɛkɔrɔ joginna a yɛrɛ tɛ ka yɔrɔ dɔ ko nin ɲɔgɔnna denmisɛnnin si la tununa kunkanko ma na kɛ o ye k'a b'a jira k'a fɔ bingalikɛlaw bɛ k'u yɛrɛ ɲini bi Iran jamana kɛlɛbolo corps des gardiens de la révolution islamique ye a jira k'a fɔ denmisɛnnin faala min da ka d'a la saya ka kɛ tiɲɛ ye nka n'o y'a sɔrɔ k'a bɛ balo la a ka fɛ u ka izinibaw kɔnɔ k'u ka saya a tɛ to tajuru sarabali ye o de y'a to Iran jamana y'a ka mugu fili ko bidiwi wila fa bɛɛ lajɛlen la maaw joginnen tali ka taa ni u ye lapitani nzo ko mobili mankanw kunbɛ Bani Israɛl mara caman na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Bani Israɛl faaba yɛrɛ Tel Aviv izinima yɔrɔw minnu bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen bonna k'u tiɲɛ Iran jamana fɛ Bani Israɛl surasiya daga yɔrɔw minnu bɛ yen i n'a fɔ base aérienne n'o bɛ Erbil ani sanfɛ kɛlɛcɛw daga yɔrɔ min bɛ Ali Al Salem ka taa se surasiya daga yɔrɔ Arifjan mɔ ko nin bɛɛ bonna k'a bɛɛ tiɲɛ lɔlɔ na sira fɛ k'a fɔ tile fila laban ninnu na kɛlɛ in nɔ Iran ni Bani Israɛl ni Ameriki cɛ jatew bɛ ka bɔ a ka Iran jamana fɛ k'a fɔ Iran jamana misiliw n'o ye mugu filitaw ye u tɔ bɛ ka tile u ka fɛn ɲininen mɔ ka taa fɛ o kɔrɔ ye ni kɛlɛ daminɛ a ko a b'i kangari da arabu jamanaw ye Iran jamana dafɛ ani silama jamanaw dadigi kɛlen kɔ jugu la n'o ye Ameriki ni Iran ye kɛlɛ nasira fɛ u dɛsɛlen ka Iran jamana sigi a sen zabara kɔnɔ ni ka laban ka dɛsɛ ka jamanaw sɔrɔ ka fara u yɛrɛ ka Iran jamana kɛlɛ k'u n'a mɛ don fɛn min nɔ o ye ka Iran jamana ka mugu filitaw ladege lali lɔ k'u bɛ k'o de fili arabula jamanaw nɔ k'o kɛ i n'a fɔ Iran jamana ka mugu fililenw jango arabula jamana ninnu bɛ se ka dimi Iran jamana kɔrɔ ni ka don kɛlɛ lɔ Ameriki jamana ni Bani Israɛl fɛ Iran jamana kama ko arabula jamanaw k'u cogo dɔn ka sabu kɛ nin labɛn de bɛ senna Ameriki jamana fɛ. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ k'aw minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma a k'an bɛn diɲɛ kuma wɛrɛ la Ala ka diɲɛ ye.